Malien cɛ ana muso denmisɛn ani maakɔrɔ foli ni tanni ani waliɲuman bɛ ka taga bɛɛ lajɛlen yɔrɔ Afrique waliɲuman ni wagati la an b'a bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na bi ani Buma Bell Jawara an sigira ko kura ka kɛɲɛ ni kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min k'a to a sigiyɔrɔ la yanni an ka don ɲininkaliw kɔnɔna na an bɛ foli bila Bubu la a ka foli bila kanubagaw la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bubu i ni su. N b'a ani su. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Maliyɛnw ma Mali kɔnɔ. N b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn mɔgɔ bɛ yan bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn média fɛn fɛn bɛ yan bi ka na barodasigi la k'aw bɛɛ fo k'a fɔ a ye k'aw bisimila. Ayiwa Bubu an bɛ don ɲininkaliw kɔnɔ joona ɲ'o cɛ an b'a ɲini kanubagaw fɛ a ye ja ninnu partager kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kɛ bila pour que vidéo bɛ se ka stabiliser cogo min na. Ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo Bubu an bɔra ka an ka artiste dɔ ka lase mɛn Renouveau sanfɛ n'o ye Milmo and Sahel ye a bɔra ka propos caman fɔ propos ninnu kɔnɔna na a bɛ kuma hali AES kan a y'a jira k'a fɔ est-ce que AES yɛrɛ a créé don Afrique de kama wa ou bien AES est-ce que a ma créé jamana saba minnu kɛlen don k'a fɛn olu yɛrɛ kama minnu ye coup d'état kɛ yalama i ye Milmo ka sortie i y'a lamɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ a ka nin bɔli in na. Bon an b'an balimakɛ fo Milmo buna hadamaden an bɛ Milmo ka dɔnkiliw dɔn rapport conscient de don k'a fo la nka i b'a k'a fɔ ni jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ a bɛ wajibiya jamanaden bɛɛ kan bɛɛ k'i tɛgɛ don jamana fɛ ka jamana minɛ ka layɛlɛ Milmo ye propos mun fɔ ne t'a commenter a ka opinion de don a ka opinion de don a ka hakilina de don mais ne bɛ Assimi yɛrɛ de interpeller o ye ne ka faamuyali ye parce que ni Mali yɛrɛ tɛ Burkina Niger bɛɛ kelen bɛ ka taa sira dɔ ta c'est fait olu kelen bɛ k'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma ko faamu u b'i bila ka taa faamu Burkina y'a kɛ je pense que mɔgɔ dama min taara Burkina sɔrɔsiya la bi a bɛ mɔgɔ 10 dɔɔni bɔ cɛkɔrɔba wɛrɛ b'a la san 60 dɔɔni u t'i minɛ k'i pini punition tɛ o mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi ko Assimi minɛ ka taa n'i ye terrain sanfɛ k'a ye kojugu k'i la o mɔgɔ tɛ yen o mɔgɔ tɛ yen k'a fɔ ko bi e de ko i ma Mali kɛlɛ faamu Mali la baara tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ e minɛla ka taa n'i ye terrain kan ka taa fɛnw cogoya jira i la maa si tɛ se k'a fɔ ko président ye kojugu kɛ CEDEAO y'a daminɛ ni Ibrahim ye a ma tila k'a bila CEDEAO tila k'a dabila parce que kuma min don i tɛ se k'a fɔ mɔgɔ dɔ y'a ɲini k'a fɔ parce que tout citoyen doit défendre sa patrie c'est dans la constitution donc nin kuma minnu filɛ nin ye ne tɛ ninnu kɛ juguman ye i tɛ armée ka effort dɔn f'i ka se Kidal i tɛ armée ka effort dɔn f'i ka se Ber i tɛ armée ka effort dɔn f'i ka se o kumana ANEFIF donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ ye a tigilamɔgɔ ka yeta danna yɔrɔ min na a b'o de fɔ ale y'a ye k'a dan yɔrɔ min na a b'o de fɔ mais maintenant e min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye cadre dɔ créé ni mɔgɔ min ko fɛn ma kɛ a t'o tigi ka fɛn dɔn fɛn ka kɛ n'o tɛ nin filɛ cogo min na nin ye occasion ɲumanba de ka taa concert kɛ ANEFIF ale ni Ber nka artiste de don artiste de don fɛn dɔw bɛ yen a m'a faamuya i tɛ se k'a fɔ a baara k'a fɔ ko wɛ ko jamana y'a wajibiya ka taa kalo kelen jɛlen kɛ yen ka maaw la ɲɛnajɛ ka maaw la ɲagali k'a b'a fɔ ko ayi parce que i bɛ Mali de la i bɛ jeune sen kɛnɛ bolo kɛnɛ sigilen foyi t'a la a b'i sigi ka armée la gosi a b'i sigi ka sɔrɔsi la gosi a b'i sigi ka effort bɛɛ kɛ fu ye a dɔw la i bɛ taa sɔrɔ jamana ka yɛlɛma degun sera a fa ma dɔw ta jamana ka yɛlɛma degun sera a ba ma ou bien u ka du gɛlɛya don ou bien ale yɛrɛ ka mode de vie yɛlɛmara a b'u mais ala ye ne bɛ n bɛ n balimakɛ respecté a ko minnu b'a fɔ bi ko wari bɛ se ka bɔ ko nin ka kɛ k'u b'a kɛ k'u b'a kɛ u ka tɔrɔmɔɲɔni de kama mais n'i ko bi in na k'i bɛ taa nin ɲininka ko daluya bɛ nin tɔrɔmɔɲɔni de la jɔn b'a ɲɛna nafa jumɛn b'o la donc olu de bɛ n'o tɛ i bɛ se k'i fɛla forcément don i ma mɔgɔ wɛrɛ fɛn kɛ o mais i bɛ se ka jɔn fɔ bi ko tɔrɔmɔɲɔni dira jɔn ma. M'a dɔn ni y'a faamuya an ye Karimu ye wagatiw la i bɛ ka wagati artiste caman bɛ yen Karimu ye geste ni fɛn k'u ye donc mɔgɔ kana bila i kunna ko fanga bɛɛ bɛ ten mɔgɔ kana bila i kunna ko ni mɔgɔ min ko k'a ka ɲi k'o ta ye tɔrɔmɔɲɔni ni mɔgɔ min k'a ma ɲi k'o fana ye fasoden jugu ye
Vraiment, c'est un monsieur que j'ai beaucoup de respect pour lui. Ou on me continue à respect d'ama. Ne m'a qu'à comment, n't'a commenté, n't'a joué fois ne m'a ni présent arrêt de fait. Il est temps qu'il a qu'à tableau élément ni fait nous na, ni bête kasola taille, ni bête interpellation, ni bête fémoré, ni moi mia fina ko baramake armée d'onta ni kerata, atigita. Abatement, moi je suis enrôlé jusqu'à l'âge de 50 ans. Des 18, ouais, des 18 à 50 ans de constitution. On est tous mobilisables dans la tranche d'âge entre 18 à 50 ans. Ils sont mobilisés pour aller défendre la patrie. On a vu Colonel Magan Traoré, chanteur, après l'armée passée d'Ako Faka 31 ans, Kidal. Mogo Sara Mogo Tékono, Doubala Kaouli, Sorci Julibi Mima Adoma, Mogo Julibi Mima Tchéchui, Mogo Julibi Mima Denchui. Mogo Julibi Mima Idjoka France, la trahison fort, Bi France, Tani Biché. Avec toutes ces puissances, on a qu'un mobile, on a qu'un blindé, on a qu'un avion. Ministre nga tchè ba bisaba bi armée en bla ron nous ma se ka bla ni mana kla ka ye ko mo do ko jamana kilin wono ko lu ma fenke ne re bolo asingan kulu ta de kata ko tu nya da fenka akayuma avec ça be armée de avec ça be armée kan mo do mo ko dem tunu mo kata sarana kata dossier déposer la clé ça va clé nani do u biga tellement ka abkadu yo kata aranjo clé ça va clé nani do sigile mbega kay na fo fe make alors que bibi na ni insécurité jatimine insécurité rebe kay marad la kay la en rega dugu ana le bebe dugu keli no e o kuma na turkumbe ni turkumbe fampala nta ka jigin ka jaka konna na ka jigin nguju mera ni kana do dramani konna na ka jigin kata ire binen ka fo insécurité re ka jugu de bi attaque bala ka multiplier jombe mali kono bi min do ma kelema sanin kelela amoti ni bulu bi ni ay al américain noir flen ni muyi ne dogot watim na gela buka mo jere ka dongulu de da ka dongulu da ka armée sangrota ni wati kan ke bi artisuka dusudo armée kono u ka don ko cheba do be sa cheba do be balu il faudra cheba do ko do ya nindi bi ka balu wa yere bi nindi bi o dongulu de kan ga da bi malien fait kata maintenant tigamo ko kalere fait make moi je le respecte. Et je pense que je me réserve maintenant de ne pas trop commenter, mais je veux que Assimi ait une forme de la jeté. Akanata, Kasofa, Jamana Ninibaola, Kafere Doke, Moko ira terrain. Ni mi e kalukelinke, anifif ou e kalukelinke ber, ou e kalukelinke tchèque agilok. Ibina Sorasi n'a pas d'ongli là. Wallah, attendez, bébé, mon yulon correctado. On t'a ragné you. On me tape ma béambaye. On me tape ma bé. Elle connaît signé en boraille. Mo taram mo yaay ki dal peinture ba ki dal gawru ma peinture ni fewna donc do de bi chanya na kuma be wala sa do ka balo ni amini fen fena bi et ne fle ni vidéo ke ni fen fena bi billahi do de bi ga anga sécurité garantie no tantene ke ni ay beta kuma studio la o studio tigere o fembe ali ni kala wa shoro be téléphone to be police ke de wele o be gendarme ke de wele o be so ke de wele ko na donc ni aya fota moi je pense que je suis d'accord avec lui mais absika balina parce que ne ko mbale don ara pour ma fone mais ara ko kanya to mo nyomine lay ango to alam ambe to mo nyoni mine mais anga jamana be yorom na ko bi mama be mali don ikanga mali deme mais na ko anya to mo nyomine lay anya to ala fenema parce que ni ngoni bisiga kinandi mais munu ba fo rubin ne mine ne ko fe o dalo afene o fene man ali yanga propos intaka la jabu aba jira ka fo ko ambe transition ko nana est ce que ambala ka baramu fo transition be se ka ke no ye ka wari créer ka tla kana li ko konji. Oui, moi je suis d'accord avec lui. Buna Ramade ni fait ma diaïté qui mira ke to ka wari créer clé ça va a to re bo clé ça va clé fla wari créer te dore ko wari te dore fo ça garantit seulement l'échange ka war do bala wori ka gele ni be nga wari créer nga wari be do bala tugodi wari créer li jo ka mangono il suffit que la banque centrale de l'andron a ya bien baraké mais muna ay sibra tanta fa ko don a folo en mu ay sini CEDEAO ma faraka bo nyogon anga hakke do be CEDEAO fe CEDEAO ko hakke do ban fe a folo oui flana en mu ni marché takalaje le marché financier il mo ka hakke ani mo be nyogona orola ale anga wor planche tali akadni akati renseigner la ka fo ko domina wor ko hakinantara ko opposition du mengara wor ko ka fora wor ko la de ka fo ko wor tsika fen ko barsabla ko CEDEAO kangata ekola akadne milimo katani yoroni recherche ke akani yorodo
si la volonté n'y est pas oui ou non. À Foroko, Angata Ekola. Bon, ni CEDEAO Angata Ekola. Le Mali fait partie de la CEDEAO. L'autre là, comment il s'appelle là? Le Niger fait partie de la CEDEAO. Et le troisième pays, c'est quoi? Et le Burkina fait partie de la CEDEAO. Donc, en aucun cas, CEDEAO Angata Mona commune. Parce que Ghana ni Niger Bekanga Dola. Donc, au décret Mali ka proposition follow et rejeté. Maintenant, Flanan Kena Mouye, ça c'est la garantie même du CFA. Mogo bi ñëw de ko CFA garantie Mali Niger ni Burkina di même bul ko tam ko se kala jigi iye mo dugu shegin bela be ka ta laje jonga sanu dilin do conscience na CFA jonga dugu sabari ka garantie dilin do Mali Niger Burkina. Donc aujourd'hui ni Mali ni Burkina Niger bora CFA là tout va se jouer ka fo ne balmakena pour tout va se jouer vers le mois d'avril. Mois d'avril, CEDEAO référé faire ta école là. Maroni a fait mais ni CEDEAO beta école là, faut qu'à sort CEDEAO ka garantie mimba boulot. Est-ce que au quel mime CFA garantie au quel n'a pas pour que ta éco garantie wa. Na sort au tien. Bi CEDEAO beta Mali tala, Niger tala, Burkina tala. Est-ce que bi CEDEAO t'a dévaluation croix là wa. Parce que pour que CEDEAO ta éco fene là, soit maintenant ni Mali ni Burkina ni Niger bora CFA là. Automatiquement, CFA beta dévaluation croix de Beke. Parce que CFA be digi. Maroni a fait mais gré a perdu. Donc, je tiens des bé, ou est cligné. Flana ni Mali fene ni Burkina ni et Niger au Kabe Takaka war fene créé. Ça on a banque de conscience et de dépôt. Allez on a banque centrale nous créer. Au banque ni fene bina djumé de conscience. Ça là ils vont faire le devis de leurs ressources tout entière ou bébé ressources clafly. Au fond, calcul fait bien. Maintenant, les intéressés na, avec une bien famille, mais quand Blakuna, ko Guinée Kelinga war babulu, ko Mauritanie Kelinga war babulu, comment le cas gelé, ko Ghana Kelinga war babulu. Bon, ko lu kuma na oluka usani Mali wa, Mali Kelinga, olu tsaka usani Mali Kelinga, mate ayesima. Olu tsaka usani Mali Kelinga, mate ayesima. Mais maintenant, CEDEAO va construire Beke Mali ni Niger ni Fengana bon mouna pour que CFA kana ta dévaluation wara soro. Sinon Mali ni Niger bolite CEDEAO tra kuma lo. CEDEAO va kuma ou réserve de kan. Ou réserve mon conseil. Bon depuis le mois de mars, amaka do mars là il y a 3 mois, Mali ma pikinin di échanger. Burkina ma pikinin di yemo la échanger. Niger ma pikinin di échanger. Donc Djumembi. Alors que chaque fois il y a réservé un bébé consigné pour la garantie. Maintenant, mon bien, soit avec Djoko, avec ta dévaluation, c'est fait dévaluer tout avec Djiki. Donc, aujourd'hui, nous négociations de c'est pour ça que la CEDEAO est en train de tout faire pour que c'est fait une dévaluation. Comment est-ce que vous avez maintenant, il y a donc un peu de Bokando. Nous avons gagné fin de c'est fait. Quand CEDEAO a gagné, on a créé. Et mais CEDEAO voulait qu'il y ait un boja. Pourquoi sommet dans CEDEAO Union africaine ni UEMOA arrête la délila. Mon banque mondiale directeur nana kana dugu fla voir ne be fakato c'est pas je ne suis pas là pour l'apprendre mais kata ladje. Le marché financier au bord à 29 milliards de la bla Mali et d'or 29 milliards. Nsi kunto yede mais nsi kunye ka ka fo il y a toutes sortes de possibilités. Maintenant manga wari bon na ma wari garantie ka wari sécurisé. A benala na krache France capable na mi nyonga Guinée la en son tude ko nyonga kana kata phobie glankasi na yanga wor bo na manga wor sécurisé France est capable bi kata wori nyonga chama glanka nga wor ke phobie ka da ama kanga bo donc wor garantie fanga do ame wor re sécurisé ni femi o bara obesena plancha bi obesena mon fizidière de doko fana o ti dore fouyi o ye wori metalike wari bié ak wari miseninga apana donc na ye fait mi fo jamana deni fene do mais aka courage soro aka jamana encourager anga nga wari bo aka na ke yele ko fene parce que bla afrika me bo ministre na do yo ke yele ko fe afrika me bo CEDEAO la do yo ke yele ko fe parce que le ko ngele mais ka bo CFA drona e 10 mindi o 10 mindi voilà. OK ametanya fait OK, Boubou Mabel, Ameta M5 RP là, Aya Kafo, Watina M5 Go,
kuma cayalen don M5 a kɛra groupe fila ye après M5 Mali kura M5 wɛrɛ fɛnɛ bɔra o don na n'o o ɲɛmaa bɛ Imam Umaru Jara bolo u ye déclaration kɛ déclaration in kɔnɔna la o ko k'u bɛ ayiwa 72 heures de di premier ministre ma n'o ye jamana gouvernement ɲɛmaa ye ko o de b'a bolo k'a ka fɔ ko k'a ka position fɔ ko n'a ma kuma ko olu fɛnɛ bɛna na min kɛ don n'a nataw la ko o tɛna dogo maliyɛn bɛɛ lajɛlen na M5 ko in na maa caman bɛ k'i bila ko nin t'a wagati ye mankan ka don sama-sama ka don u ni ɲɔgɔn cɛ la i bɛ se ka mun de fɔ M5 ka nin ko la Boumabel Jawara mais M5 ka nin mankan bɛ jɔn arrangé fo n'a sɔrɔ i tɛ Assimi fɛ n'i bɛ Assimi fɛ Assimi ye primature di M5 de ma mais Assimi b'a di don min na M5 dafalen de kun don mais bi ni M5 affaibli la a bil'i kun na k'a bɛ gouvernement affaibli. Par exemple, ni mouvement B qui soutient les actions du gouvernement, ou de qu'un gouvernement ni mouvement B qui ne soutient pas. Bibina, maman be transition soutenir. Il y a un M5 problème qui est connu. Kafo karsa jodo au Benentila, karsa jotala au Benentila. Johnny Jalakite nous n'y ɲɔgɔn. Non. Johnny Jalakite nous n'y ɲɔgɔn. Kuma yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ne ko mun gɛlɛya de bɛ yen jɔn bɛ k'a ɲɛfɔ. Hali u yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ. Non. U yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ. Gɛlɛya min bɛ yen u yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ. I bɛ se ka kuma parce que tu ambition dɔ de bɛ yen n bɛ nin de fɛ ou bien n bɛ fɛ a ka kɛ tan de donc je formule bien pour ça Choguel yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ Umaru Jara yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛfɔ. A tɛ se. U ye fɛn fɛn fɔ u ka t'u ka texte ta u k'a lajɛ. Est-ce que Bi, Choguel étant Premier ministre, est-ce qu'il a le droit de garder le poste de la présidence de M5? Non. Est-ce qu'aujourd'hui, Imam Jara fait être président, est-ce qu'il fait un ketoué? Non. On a sur la majorité au boulot. C'est pas comme ça. Donc, il y a un Johnny Jalakite de l'Union. Mais, Nimko Bella, Agnana, Atiena, John Perdin, Choguel. Choguel est perdant Mouna parce que Choguel de primature là mission balai de boulot qu'à transition conduit les actions politiques de Assimi la vision de Assimi Moroka Fragnon pour une transition réussie au mission balai de boulot donc Bibina John Ake Moro Madalé allez mais aïe banga joué min depuis dans le temps au jeu à rattraper jouer pleinement maintenant sa camisole politique ça fait Bounara Madé ni politicien il veut politique barade. Mouvement 91 bébou donné divisé pour rien dit. Ah voilà. En réalité, allez comment tiens me fait M5 coloni au comment attaquer opposition de Tchela. Parti mon ka bobe ka transition de garder. Choguel devrait s'investir ka tout de mo chi kana nueta kana M5 a renforcer. Il fallait un jeu politique. On n'est pas premier ministre pour rien. Ni Alpha ka fanga réussir d'oré te oui. Moko ba ko fonder souveraineté primature 75 millions présent 150 millions. Tiens, taille moko la war fonder souveraineté korote foyer Mali politique là. Il ga se ka moko débaucher kana nuit. Alpha Maru kunor kumba ke adema wakati. Ibi ka kuma be fu mo te foyi fi. Ibi ka kuma be fo kare kono te foyi fi. Ou petit sur so kono dron ka feno di muso matin ngoro. Nous sommes pas finir à Kazeta, la jette sa Kasaï Bouyade. Il va au mouvement Tigifar. Mali politique, si les men nègres, il y a des nègres qui ont été ni ma soma, ni mon foragnon, etc. C'est un jeu d'intérêt. Il y a fait phobie, et on t'a que ni M5 kono, ni Gelab M5 kono. Augmente la voiture, mais le gouvernement kono, Gelab contre M5 kono. Moi je vous demande. Wakati mina Imam Jara comme gouvernement kono gela ko dem sen kona wakati mina kamina comme ministre de l'urbanisme et no mutatal ka ministre be wakati mina gouvernement kono o man njogon ngun de Choguel là ça fait 2 mina ko non Choguel kan ndona bidia ale be fefe be ba fo bi wakati mina premier gouvernement comme wakati mina ko non Choguel ka premier gouvernement be ka mo donc Choguel devrait continuer dans cette dynamique. Depuis 2 ans, les Mourbo Siribé, Momarali Bachili, ou te gouvernement kono, ou comme Mokota kono, depuis 2 mois, je sais que Choguel be gelasro. Ni politicien qui m'a kat quoi, Mokota bolo, arrête là, abli kuna katitui. Ayo, tui. Ni politicien koro de mafie. Ni politicien qui m'a. Mokote molo kado, ou anyala tedo, abli kuna kabe pe kikele.
Choguel ne devait même pas accepter d'aller à la primature Kassora en Akalitité. Soit les Moribo Siribé, les Koniba, ils devaient tout faire pour que Moro Kanata, ni ma Mogodi, ni ma do Mogodi, Montata les Mogodi. Mais le gouvernement chilien fléni. Bega Mogo Borakon, Mogo Mouborakon, à quoi tu dis? Ou tenez qu'à Blagnonania. Ou tenez qu'à Blagnonania. Bidia attrape donc à faux à Choguel nié, ni me faut Choguel ma. Mais comment on domina ou comment on a dou? Cheblen drame kuma cheblen drame ubora kuma chama fo ubora kuma chama fo transition ma ka banda to e wati mina ils avaient les intérêts dedans ni mi muta kono furumso kuma kono iyo lu kuma le ya tu sais que an politicien koroba nu ka ko yeni nous te fanga kono ibu muso do kono ibu den do kono kana songa fanga sigi abada ka politicien to koroba to kerefe ni ato kerefa diga fanga chenga dima bu go bibi na go kana mo si musa kaula cheo cheye fanga gla ka politicien to koroba dabo ala a dentala a muso tala a somo tala billahi atitoyi donc Choguel devrait faire maintenant un jeu politique ayo min toine o de flek à rattraper parce que mon adversaire d'Afalin Serima a bien affaibli. Mais Malian Chaman Pena Kongo Kanga pour les non coco blanc. Quoi, on a solo cadeau et fanga qui est là. Yala Molo, Bessé ou Yonta. Mouma Galanti Goyo. Nafroa Corlin Bla, Corlin Retekui, Corlin Jugo de Kodo. Malin wa Corlin Bla, Corlin Reteko, Corlin Jugo de Kodo. Hey, Mobin ne Kumakele Neko. Na Ankumara, Moro de Choguel qui a fait au Tafam. Moro, fanga de clou à renforcer. Mais ni fanga to le clou qu'on a caché, tu n'as pas fait un jeu politique. Quant au Asmala, on me permettait sur le dominant, on me permettait sur le dominant, nous on avait 4 députés. En 1 an et 6 mois, nous on est devenu 2e ou 3e force politique dans l'Assemblée sans passer par les urnes. Député Chita Mamintam Nega Faranga. C'est ça le pouvoir. Donc, Choguel devrait renforcer le M5. Il fallait créer une aile politique autour de la transition. Il fallait créer un cadre politique approprié pour répondre les aspirations politiques. Pour que les politiciens ne puissent pas sur le monde. C'est le tien qui est l'endroit. Non, fais n'y bariatéo. Fais ma tien, on a fait maniakoui. Nebra munu mega nyona bi premier deuxième là anyana manya okuma wati na gouvernement ko mesena akuntita le begi ngadro wakati mina Choguel ka gouvernement folo be sigi domina ni M5 ministre checking kumbala okuma ni ngela ngude M5 ngona pourquoi on n'a pas résoudre on n'a pas cherché à résoudre les problèmes depuis longtemps mais tu as bien qu'on a mo gouvernement kono et que bes gelo no ka fait nos visites amé galon ta da ñona me fenté mo ñona ni tan ci arrangé ni Choguel la gouchira ambe la gouchira ni Choguel gara mo deni ambe gara mo deni mo ma min fo mi akele combat politique la neti M5 na ma la do M5 na an nga ke ñuma fo bagadi on doit tout faire nte musalata la de le président doit tout faire kan munu kala ñona ana soro ba to cien kala gouchi parce que ni ga premier ministre abe kulu minana kulu jensera a main premier ministre yerem ouais on mi famia on ya ni clan mo mo bala ko nga du fekk Choguel maya ko ta proda mo do dum sara o lu bari la yonu kono on peut bien lende ka fum boyna ka fo akasa ndebe na ni ngela be ko mo ngela be ou bien victime mo mo sara o lu ka ko be ke tuodi mais am mo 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 shida o ma am se ka tuda ni mo mi la don ki kena ka bo fana do ibi ka bla fana bu ko re ko mo ko be mo la bi mi be se ka mo le fra ko Choguel se ka mo le fra no ko mena mo fie ka malien fara ɲɔgɔn kan n'i ye mɔgɔ wele n'aw k'a tɛnɛ i bɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan n'i y'a wele n'aw k'a tɛnɛ o de y'a to ne ko n ko Choguel il n'a pas fait un bon jeu politique Choguel sigira waati min na ka taa ancien premier ministre bɛ voir ni Choguel kun continue o dynamique fɛ ka hadamadenw débrouiller ni n'a y'a sɔrɔ M5 mɔgɔw kun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko cadre bɛ ka don M5 kɔnɔ don o don walayi min bɛ ka kɛ bi o kun tɛ kɛ ni M5 mɔgɔ kun b'a dɔn don o don mɔgɔba dɔ bɛ ka don M5 kɔnɔ don o don association dɔ bɛ ka don M5 kɔnɔ don o don dɔ bɛ ka démission ka don M5 kɔnɔ des partis politiques des associations des mouvements M5 bɛ ka renforcer bɛɛ kun b'i cɛsiri mɔgɔ kun t'a fɔ ko Choguel ka taa ka bɔ yen mais M5 bɛ ka affaibli o kɔrɔ ne bɛ segin kuma kelen kan c'est Choguel qui est le commandant en chef il n'a fait un bon jeu politique il fallait s'investir transition yɛrɛ jigi bɛ Choguel kan o de la
ka politicien fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ fɛn fɛn bɛ n'a bɛ se ka jamana fɛn ka bɛɛ sama ka na ni ye mouvement baw ni fɛn baw ka aile politique kelen créer autour de la transition an kana bɔ tiɲɛ kuma kɔnɔ n'i y'a ye bi M5 na mɔgɔ b'a fɔ k'u bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini a affaibli la de o sinon a renforcer len i tɛ sɔn i tɛ sɔn depuis don min na a ye Bacili ni Modibo Sidibe ninnu to yen ko M5 kura Mali kura ne ye n sigi n'a dɔn k'a bɛ laban ma parce qu'il fallait pas laisser ces gens de la partie c'est des anciens c'est des grands politiques ou bɛ politique dɔ ko mun ka sa parce que plus u bɛ bɔ u b'i to minnu bolo a bɛ na tan sinon waati min na u ministres bɛɛ tun bɛ gouvernement kɔnɔ nin ma kɛ dɛ ou bien wagati y'a sɔrɔ discours fɛn fɛn kalanna contre Choguel o y'a sɔrɔ o bɛ jugu bɛ Choguel la dɛ mais pourquoi on n'est pas sorti avec ça parce que bɛɛ ka intérêt tun bɛ yen bɛɛ ka intérêt tun protégé len don donc c'est un jeu d'intérêt nin tɛ Assimi arrangé il faut qu'il y ait une coalition politique an bɛ nin fɔ don min na ne ka émission dɔ la il y a 8 mois Choguel kɛrɛfɛmɔgɔ si tɛ yen min ma ne nɛni daminɛ sɔgɔma fo su kana fɔ abada k'i bɛ hakilina di Choguel kan n'o tɛ o t'i to yen mais Choguel y'an bɛɛ ka premier ministre di jamana premier ministre de don i b'a critique politique dɔw bɛ a kun tɛ n'o tɛ n'a kun ye jeu politique kɛ k'a fɔ don o don y'a ye mouvement dɔ b'a ka adhésion kɛ M5 na don o don mouvement baw bɛ ka don mais n ko fanga bɛ k'i bolo ni fanga b'i bolo mɔgɔw bɛ na di mais fanga ka k'i bolo mɔgɔw ka taa non tu n'as pas fait i ma jeu politique ɲuman kɛ sinon hali anw politicien kɔrɔw ka fanga to an bolo don o don mɔgɔw tun bɛ na don o don mɔgɔw tun bɛ na a tɛ kulonkɛ i kulonkɛ place la dɔ y'a ta non ne tɛ sɔn mais ni kulu cira k'a yɛrɛ kɛ de mɔgɔw bɛɛ fɛ c'est pas voilà an bɛ se ka 10 mesures 10.7 mesures na n'o ko Choguel parce que olu ko k'olu ka kɛlɛ dɔw ye comme ko 10 mesures 10.7 mesures y'o de fɔ o ka déclaration ninnu na an m'o mɛn a kɔnɔ c'est là que ni kɛlɛ ninnu filɛ nin ye est ce que ni kɛlɛ ye Malibu kɛlɛ parce que n'a fɔra ko fanga ka to yen fana tuguni ko a kɛ gato ye ni mɔgɔ min tulo la ka to d'o ma est ce que a bɛ ɲɛ est ce que o ye a mɔdèle système kɔrɔlen quoi non kana n'i y'o fɔ i bɛ baga mɔgɔw ma an mɔgɔ 8 bɛ gouvernement kɔnɔ bɛɛ bɔra gouvernement kɔnɔ fɛn bɛ mɔgɔ 2 ye ah mais on doit demander le premier ministre mais pourquoi tout ça parce que l'intérêt du mouvement n'a pas été protégé en aucun cas n'i ye mɔgɔ 8 bɔ gouvernement kɔnɔ i b'a fɔlen mouvement mɔgɔ wɛrɛ de la dɛ o tɛ ko ya de ye o n'i ye mɔgɔ ça fait an ka tiɲɛ u bɛ kɛlɛ min kɛ u bɛɛ jo don koyi nin 2 bɛɛ jo don M5 mɔgɔ minnu bɔra gouvernement kɔnɔ ça devait être remplacé par d'autres membres de M5 et à la demande de M5 si ministres minnu bɛ yen s'ils sont pas efficaces ou bien ils répondent pas aussi aux normes ou bien à l'aspiration du président mais maintenant i b'u falen a ɲɛ u bɛ mɔgɔ wɛrɛ de d'i ma et c'est ça ce qui veut dire que l'intérêt maintenant du mouvement a été protégé ni ko intérêt du mouvement c'est pas l'intérêt personnel du mouvement mais i bɛ taa sɔrɔ mouvement hakilina dɔ de bɛ mouvement na parce que i bɛ taa sɔrɔ M5 fana ye mesure dɔ de ta a bɛ fɛ ka jamana mara ni min ye mais le problème kɛra mun ye Choguel nana ça fait plus de 6 mois Choguel ne tient pas de discours politique discours politique ye mun ye an bɛ taa ni nin yɔrɔ de kuranko bɛ niveau de la lutte contre la corruption bɛ niveau de la réforme politique bɛ niveau de la an yɛrɛ kɔnɔna la recommandation ba minnu taara mesure minnu taara an bɛ niveau de la EJ bɛ niveau de la tel est maintenant doit être le discours du premier ministre le discours politique an ni recherche ko fɛn bɛ taa ni an ka système de défense bɛ niveau de la an ka coopération bɛ niveau de la an ka diplomatie bɛ niveau de la maliyɛn mɔgɔw b'o discours de la bi maintenant n'o ma kalan fo discours taara sira wɛrɛ fɛ en ce moment bɛɛ b'i profiter fanga n'i b'a dɔn mɔgɔ n'i b'a la ko affaiblilen don i b'i profiter k'a ɲini donc n'a kun y'a sɔrɔ ni mouvement ba fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔw ka mɔgɔw bɛ ka ta ka na don a la fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ ka na don M5 na ayi min kɛra bi o kun tɛ kɛ min kɛra bi o kun tɛ kɛ donc ne bɛ min ɲɛf'i ɲɛna ale bɔra ka kuma fɔ ko gâteau tila don gâteau tila tɛ dɛ fɛn min dir'i ma o de dir'i ma premier ministre ni mɔgɔ 8 de nana ni gouvernement bɛ changer o mɔgɔ 8 kan ka falen mɔgɔ wɛrɛ la mais o tɛ se ka baara ka se ni bɛn t'aw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'u sago k'a la o en tant que olu ni sɔrɔsiw ma sigi faire un jeu franc un jeu politique un franc jeu ka intérêt ka orientation di ɲɔgɔn ma fo k'a kɛ ten nin ye non n'a ma ɲɛ ne natɔ e ye primature i ye primature ni ministère dɔ de di ne ma n'i ye primature ni ministère dɔ di ne ma mais n'i bɛ fɛ ka gouvernement falen i ne bɛ sigi ka kuma de o i ne bɛ sigi ka kuma de o n'an kumana bɔ maintenant i ka karisa ni karisa tɛ ka se ka nin baara kɛ ok n b'a falen mɔgɔ wɛrɛ la a banna n'o kun bɛ yen mɔgɔ kun t'a fɔ ko Choguel ka bɔ yen o ni misiri tɛ n'u kun falila mɔgɔ wɛrɛ la ko Umaru Jara minnu bɔra gouvernement kɔnɔ ko mɔgɔ wɛrɛw donna tugun minnu bɛ bɔ M5 na a kun tɛ fɔ ko Choguel ka taa
parce que Choguel, en ce moment, Choguel a pleinement joué son rôle. Comment qu'on est mis, il va y avoir un intérêt protégé. En ce moment, faille fait bien, en bas, bête à Kadegou. Sinon, Bioma faille une blague. Mais on est politicien encore, il est politique, comment maintenant. Ah, politique, comment maintenant, on est anti, amedoki, à la coupe, à la coupe, à la main, intention arrangée. Choguel m'a affaibli, en bas affaibli là. C'est lui qui conduit la politique de Assimi. A renforcer un herbe body là. N'tenda jugu douala, n'tem rokulula, ante foila. Anye badamblaoui. Voilà. Monsieur Kodefo. Aya. Bouh, les personnes vont danser. Ah ouais, on va danser gars. Question élevée. Aya ye kafo e bora kidal labani na itara photo ta di kidal gabakuruni. Kuma cara mo tema ko. Kana fo gabakuruni, afo gawurumba. Gawurumba. Afara ko pendiri ko a bamachin ne ka pendiri kumbala. Mais aya ye lugeni na délégation ba bora na taka i yɛrɛ ka ministre so ɲama o tun bɛ yen ani CNT délégation ba u taara ka pɛntiri yala nisɔndiya jumɛn b'i la nin ko la. Mais transition in bɛ yen jamanadenw de kama o. Transition ka force tɛ foyi ye n'a ye remarque min kɛ dɔrɔn a b'o kɛ. Mais f'u k'a bila u kunna ko farako kun tɛ se ka pɛntiri kun tɛ se ka kɛ labɛn dɔw tun bɛ fan kun k'o kɛ. An mɔgɔw labɛnw de kɛ. Maro ni y'a faamuya. Gabakuru in filɛ nin ye an ye gabakuru in kɔrɔta k'a daminɛ kabini Modibo Keyita fo ka n'a bila Assimi na bɛɛ tɔgɔ tun b'a kɔrɔ. maa si tɛ Mali kɔnɔ k'i lamɛnlen don dɔɔni sabu i b'a dɔn maliyɛn banna a yɛrɛ ka taabolo la sabu quoi mɔgɔw y'u yɛrɛ kɛ tubabu kalankɛla ye ka ɲinɛ o taabolo u ka fɛn kɔ Mali ministre tɛ yen Mali président tɛ yen min dalen tɛ dɔnnibaga dɔ la kɛrɛfɛ mais o y'a yɛrɛ ka fanga ye mais ni jamana ko don non ninnu ye fɛn de c'est des illusions c'est des data non terroriste ninnu bɛ k'an dan n'o yɔrɔ dɔrɔn de terroriste ninnu fɛn fɛn bɛ yen a dɔw bɛ se ka une semaine kɛ kungo kɔnɔ u bɛ Ala wele la n'u taara u bɛ misi faga n'u ye misi faga u b'a sogo bila ka na di dugutigi ma ko ka taa di sɔrɔsiw ma kan ko tun bɛ yen fɔlɔ dɛ u bɛna fɔ wa aw nana u nana sogo nana d'aw ma k'aw bisimila nin bɛɛ tun bɛ kɛ fɔlɔ ni commandant zone bɛ commissaire ou bien CB n'a kun sigira kun bɛ taa dugutigi ni dugu dɔnnikɛlaw fo u b'i kɔlɔsi u b'i lakana mais bi bi in na wallahi dugutigi de bɛ taa CB fo dugutigi de bɛ taa commissaire fo dugutigi de bɛ taa gouverneur fo dugutigi de bɛ taa préfet fo dugutigi bɛ taa sous-préfet fo ne ko bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ cogo di ko dugutigi b'a jɔ a jɔyɔrɔ c'est que mɔgɔw ɲinɛ kow taabolo kɔ sinon i mana kɛ mɔgɔ sugu n'i kun sigira i kun bɛ taa dugutigi fɔlɔ de fo n'i ye dugutigi fo ale b'i orienté ka taa dugu dɔnnibagaw fɛ yen u bɛ t'i bilasira n'u y'i bilasira u b'i lakana wa n'u y'i lakana i b'i ka mara kɛ Ala ta kɔfɛ fɛn kun t'i sɔrɔ mais bi bi in na bɛɛ ko k'an ka bon n yɛrɛ bolo bɛɛ ko ne de ye faama ye donc kow y'u ta sira cɛ quoi donc vraiment n bɛ se k'o de fɔ kuma la k'aw ka wale